Voilà, sinon projet depuis Banque mondiale sen do la ko na Bamako yɛrɛ jigi kun bɛ o ye hakilina jagabɔ kɛ document mun kan u b'a fɔ o ma ko stratégie de gestion des déchets solides la stratégie de gestion bon o stratégie nin filɛ nin ye bureau d'études canadien dɔ de y'a dilan a dilanla 800 millions a étude dɔrɔn recherche 800 millions mais résultat minnu b'a la parce que o résultat la décharge ninnu de dilanli kun b'o kɔnɔ mais depuis a waati depuis anw bɛ formation na waati min na depuis 2001 anw ka visite dɔ senfɛ k'an to auditeurs la ISFRA la ne ni le premier directeur de la voirie du district Joseph Marie Diarra il était directeur du projet PDUD projet urbanisation et décentralisation ne ko a ma n ko étude ni n ko fɛn su wololen don a ko ne ma ko petit ko ne bɛ mun kalama ko ne ka taa ka bɔ yen parce que ale ye Banque mondiale ka expert ye donc document mun ye nin ye Bamako kun jigi b'o o de résultat kan ko o de bɛna kɛ Bamako ɲaman bɔn taabolo ye quoi mais depuis ni document lajɛ depuis ne yɛrɛ ma sɔn a ye yɔrɔ minnu na depuis o document kɔnɔ ko ka décharge fila jɔ ba côté kelen kelen bɛɛ fɛ décharge ɲaman bɔyɔrɔ final quoi o y'a labɛnnen ɲaman bɔyɔrɔ kama bon décharge bɛɛ dilan kelen kelen dilan wari a bɛɛ ka ca ni miliyari 15 ye o y'a o waati quoi voilà bon ne ko a ma donc o miliyari hakɛ vraiment ne b'a dɔn Mali tɛna se k'o sɔrɔ hali n'a y'o sɔrɔ sɔnni an ka to don décharge la parce que diɲɛ minɛn ninnu filɛ nin ye minɛn bɛɛ ye waati ko de ye décharge ninnu tun bɛ tubabuw fɛ yen fo ka n'a bila année 90 ninnu na mais depuis après 90 la u ko k'a bɛɛ datugu parce que solution tɛ quoi parce que kɛnɛ de bɛ labɛn ɲaman bɛna bɔn o kɔnɔ bon ni ɲaman bɔnna o kɔnɔ o ye kɛnɛ tiɲɛnen ye bon vraiment conséquences b'a la fɛnɛ donc olu ti miirila o la bilen quoi ka décharge jɔ ka taa ɲaman bɔn yen décharge bɛ se ka jɔ mais u b'a fɔ ɲaman sugu ma ko les déchets ultimes donc ça veut dire traité togo ti foyi tɛ déchet mun na bilen o de olu de su bɛ taa don yen voilà. Danbele docteur Danbele an ka foli ni waleɲuman dɔ ye ta ye ɲɛfɔli la maaw bɛ ka faamuyali kɛ halisa aw filɛbagaw Savoir Media filɛbagaw an lamɛnbagaw radio Savoir FM an lamɛnbagaw an ka foli ni waleɲuman dɔ ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye ayiwa Abubakar Kanute i yɛrɛ bɔra ka lamɛnni kɛ o kuma hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo nin ko in na parce que an bɛ don min na ko bi tiɲɛ la tant que ni da ma don a la mɔgɔ ka faamuyali sɔrɔ a la ni gɛlɛya tɛ fila ye gɛlɛya b'a la bi kun kɔnɔ mɔgɔw sɛgɛnlen don an ka quartiers la vraiment ɲamako kɛra gɛlɛya ye donc fo a ka dɔn ɲamaw baaraw kan ka kɛ cogo minnu na da ka don a la mɔgɔ ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko kɔnɔ. Siga t'a la Sumi y'a fɔ cogoya min na ne tɔgɔ ye Abubakar Kanute n ye kunnafonidila ye radio Savoir FM na an ka ɲininiw senfɛ an ka ɲinini caman bɔla ɲaman ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la déchets liquides fo ka taa se solide dama dama ma an ye ɲininiw kɛ o kow kan a dɔw kɛra reportage ye ka se ka tɛmɛ radio Savoir FM fiɲɛsiraw fɛ min b'a to maaw bɛ se ka kunnafonida cogoya min na i y'a fɔ cogoya min na bi bi na n'i ye Bamakɔ ɲamanko ta k'a lajɛ ka Mali ɲamanko ta k'a lajɛ siga t'a la ko gɛlɛn de don kosɛbɛ kosɛbɛ barisa problème caman de b'a la déjà n'i ko ɲama docteur da salama cogoya min na a b'a daminɛ yɔrɔ dɔ de la ka taa ban yɔrɔ dɔ la a b'a daminɛ an ka du kɔnɔnaw la ni ɲamaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yen nɔ du kɔnɔna la GIE bɛna ta yen nɔ ka taa bila dépôt de transit la n'a bɛ dɔɔnin kɛ yen fɔlɔ o kɔfɛ sa voirie maaw bɛna taa ka taa bila dépôt laban yɛrɛ yɛrɛ la o yɔrɔ de la maintenant baara wɛrɛw kan ka continuer barisa ɲama mana kɛ cogo cogo i mana yɔrɔ mana bonya cogo cogo don ko don ni ɲama bɛna bila la n'a ti bɔ Sumi a bɛ fa n'a dun fara a bɛ kɛ kasara ye o sigibaw ma docteur a fɔ cogoya min na bi bi na ni Bamakɔ fan caman ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya ko bɛ ɲama na dépôt finalité wa hali dépôt transit ɲɛnama yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen nɔ o b'a to ɲamaw u bɛ munumunu salo kɛ an ka dudaw la u bɛ bɔ yen nɔ ni ɲamacɛlaw y'a ta ka taa n'a ye dugu kɔfɛ dɔɔnin i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de sigilen bɛ yen nɔ ɲama bɛ bɔ yen k'a caya a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye olu fana ma o ye déchets solides ta côté ye bon ni déchets liquides ta fɛnɛ Sumi i t'a dɔn fiyewu f'i ka taa kɛnɛ dɔw kan zone aéroportière la o kɛnɛ de kan u bɛ ɲama caman bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la déchets liquides n'o ye an ka nɔgɔw ye ɲɛgɛn nɔgɔw ye ani ɲɛgɛnjiw ye Sumi n'i taara a kɛnɛ kan fɛnw dɔ bɛ maga i la i t'a dɔn fɛn minnu de don o b'a yira k'a fɔ
an bɛ danger de la dan tɛ danger min na ni min farati an taara dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Guana dɔgɔtɔrɔso ye an ye ɲininkali tɛnku o la n ko yala n k'u ka bana tɔgɔya bɛ di u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna nɔgɔ minnu bɔn olu ka yɔrɔ la n'o ye wuluwulu nɔgɔw ye k'a kɛ bɛ sababu ye k'olu ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bana ni kɔnɔbɔli tɛ min na i bɛ taa sɔrɔ sumaya b'o la barisa jinɔgɔ n'i nana bɔ sigida la kilomɛtiri 1 kilomɛtiri 2 maaw bɛ yen nɔ u bɛ ka u ka ɲɛnamaya kɛ yen nɔ a kuma dɔ la yɛrɛ a ɲama nɔgɔ n'o y'a nɔgɔji ye a bɛ kolonkolon ka don maaw ka foro kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ waati min na a bɛ bɔn sɛgɛ caman de b'a la a sɛgɛ fanga ka bon kosɛbɛ n'a donna foro kɔnɔ a mana maga fɛn o fɛn na sumi o y'o ka ko bannen a b'o faga k'o ban i bɛ taa sɔrɔ minnu ta ye nakɔ ye n'o salati ni tomatiw ye n'a donna olu fɛnɛ la sumi a bɛ a caman toli maa minnu bɛ kuma dɔ la n'u t'a ɲɛdɔn ka ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɔ o togoya kelen na ka taa feere an ka sugu la sumi anw fana bɛ t'o san an t'a dɔn a sɛnɛ cogoya min na k'o dun a bɛ kɛ bana ye donc tant que ne ɲama a mana k'a sifa o sifa ye solide ou bien liquide tant que a ma gérer ka ɲɛ a kɔlɔlɔ jamana kan a kɔlɔlɔ sigida kan dan tɛ a la n'i y'a mɛn maaw bɛ wari mara k'a don kɛnyɛrɛye baaraw la o b'a jira k'a fɔ sumi problème ba de tɛ yen mais waati bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko denmisɛnw bananen don musow bananen don sumaya b'u la ka sabu kɛ ɲama ye sumi wari mara a bɛ gɛlɛya o la dɛ a bɛ gɛlɛya wa an ka taaɲɛ yɛrɛ a bɛ don ngalama la a ka gɛlɛn donc Bamako ɲamanko Mali ɲamanko sumi gɛlɛyaba de b'a la docteur a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ don a ko la kosɛbɛ lamɛnbaaw an ka foli ani waleɲuman dɔn an ma ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Savoir Media ale sanfɛla la an y'o de fɔ maliyɛnw bɛ ka wuli bi ko Mali kura bɛɛ ko Mali kura Mali bɛ se ka kɛ Mali kura ye cogoya min na nka Mali kura tɛ jɔ ni saniya fana tɛ Mali kura tɛ jɔ ni kɛnɛya tɛ Mali kura tɛ se ka jɔ abada lezina tant que ni min bɛ an senkɔrɔ ni solution ma sɔrɔ a la ka sababu kɛ n'i y'a mɛn jamana buna hadamaden de don buna hadamaden a kɛnɛma de ko fɔra o tuma est ce que mɔgɔ bɛ se ka kɛnɛya k'an to nin cogoya la ka ɲama to maaw cɛla ta gɛlɛya b'a la docteur Danbele an ka foli ta ye an bɛ don min na ko bi bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ ɲɛfɔli min b'a to mɔgɔw ye faamuyali k'a la nka a baara caman bɛ yen a n'u donna a si ma laban a bɛɛ danna sira la donc e yɛrɛ bolo nin min filɛ nin ye yala solution jumɛn b'a la an bɛ don min na ko bi. ok i ka ɲininkali diyara n ye Mali ɲamanko komi n y'a fɔ i ɲɛna cogo min na bi in na ministre de l'administration territoriale ni presiw lajɛ ale de ye ozone ka contrat résilier ale de kɛlen k'a ko minɛ ni bolo fila ye nka a bɛna ne ɲininkali dɔw ye parce que dugu mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ yen ni sin'o ma i b'a fɔ ko nin ko nin responsable ye bon an ka ɲamanko la Bamakɔ yan responsable kelen t'a la n'i ko i k'a fɔ ko maire de ɲamanko bɛ maire bolo ni sera maire ma sisan maire bɛ kuma wɛrɛ f'u ɲɛna mun b'a jira k'a fɔ i kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲamanko t'ale bolo bon ni ko kɛla ten gɛlɛyaw bɛ k'a la bon sisan mun kɔni kuma bɛ presiw bɛɛ la o ye PRIBAN de ye ko projet de résilience urbaine de Bamako bon o ye Banque mondiale ka financement dɔ de ye komi miliyari caman b'o la bon o projet de bɛ mɔgɔw parce que ozone ka contrat o résilier la donc o contrat banna mais depuis ozone ma na jɔnko Ala mɔgɔ mun tun bɛ Bamako ɲamanko kalama an bɛɛ tun b'a dɔn ko a bɛ laban ta quoi voilà parce que contrat ni contrat bɛ kɛ fo k'a sɔrɔ fɛn dɔw dafalen don voilà ni fɛn dɔw ma dafa contrat tiɲɛ man go ozone ka contrat san 8 9 milliards par an donc wariba de don 9 milliards Bamako assainissement na mais a san 8 kɔnɔ u ma se ka Bamako lasaniya n'an ma fɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ gɛlɛya dɔw yɛrɛ farala kan mais ni ozone mɔgɔw fana ko bɛ kuma olu b'a fɔ u nɔ tɛ parce que u ka juru tun bɛ don to gouvernement na quoi baarakɛlaw dun b'u fana bolo k'olu sara n'olu ka juru bɛ gouvernement na u tɛ se ka fɛnkɛ kɛ u tɛ se ka baara kɛ u ka bɔ yen u ka fɔcogo la Numubugu ɲamanbɔyɔrɔ de tun ka kan ka laban fɛnɛ pour que olu ka se ka ɲaman ta ka taa bɔ yen bon depuis dabɔ la ozone ka fɛn ninnu a ma kɛ ko ba sigilenba ye parce que hali wari min bɛ kunfɔlɔ minnu bɛ d'u ma o diliw bɛɛ kɛla gɛlɛya kɔnɔ voilà donc depuis départ la
a ma kɛ ko sabatilenba ye fo kana kɛ ko contrat résilié la sisan mɔgɔw jigi bɛ fɛn mun kan Banque mondiale ka financement minnu bɛ yen donc k'u bɛna décharge dɔ ka Numubugu Kulukoro sira ta nin k'o labɛn k'o ɲɛ ka dɔ jɔ Muntugula fɛnɛ ani dépôt de transit dɔw bɛ dugu kɔnɔ k'olu labɛn bon u ka fɔcogo la an ye ne mun mɛn presse la ko a bɛ Bamako ɲaman ta san 20 quoi donc n'o décharge ninnu fila jɔra donc k'o bɛna Bamako ɲaman ta san 20 mais o bɛɛ ye kumaw de ye quoi parce que Bamako ɲamanko Bamako ye dugu min ye diɲɛ dugu yɛrɛ la dugu minnu jama sɔrɔ ka teli ni diɲɛ dugu bɛɛ ye Bamako y'o dɔ ye quoi donc croissance urbaine c'est plus de 5% par an donc ça veut dire que dugu bonyani ka teli voilà bon an bɛ tile min yɛrɛ la bi décharge ninnu olu tɛ ɲamanko solution ye bilen quoi an bɛ ɲini ka tɛmɛ o kan ɲaman layɛlɛmali o de bɛ sanga na o de bɛ mago ɲɛ o de bɛ baaraw di voilà bon o yɛrɛ hukumu na 2019 2018 fin 2018-19 an ye baara kɛ projet dɔw la ani Bamako recteur de l'université des sciences sociales et de gestion professeur Bala Jara o projet kun ye FCRIT projet dɔ kun bɛ ɲamanko kan parce que anw y'a ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ pour que ɲamanko ni solution ka sɔrɔ a la solution finale tɛ se ka kɛ fiyewu ni ka valeur don ɲaman na n'o o tɛ quoi bon o dun o bɛ se ka kɛ fɛn fɛn bɛ taa ɲaman na a bɛɛ bɛ se ka ba la yɛlɛma fitinin dɔrɔn de bɛ yen o tɛ ba la yɛlɛma donc o hukumu kɔnɔ donc anw kalankɛlaw an n'an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Bala Jara ye anw ye projet dɔ expérimenté Bamako district kɔnɔ ani GIE jɛla k'a kɛ ka poubelle fila di duw ma an ye du dama dama ta ka quartier bɛɛ la ka poubelle fila d'u ma ka fara u ka poubelle kan pour que u ka ɲamanw bɔ ɲɔgɔn na manaw bɛ taa u dan ma nɛgɛw bɛ taa u dan ma wala fɛn tɔw bɛ taa poubelle dɔnni kɔnɔ bon o bɛɛ kun ye parce que pour que ɲaman ka se ka valoriser fo ɲaman ka bɔ ɲɔgɔn na bon anw dun ta nin na u bɛ mun fɔ hali sisan décharge ko de b'u kɔnɔ ou bien centre u b'a fɔ a ma tubabukan technique yɛrɛ la centre d'enfouissement technique CET voilà bon o la bon ka ɲamanw cɛ ten k'a sɔrɔ a ma bɔ ɲɔgɔn na k'u ta ka taa ye yɔrɔnin kelen yɔrɔ bɛ fa bon an tɛmɛn'o kan quoi bon ne kɔni ka laɲini ye mun ye n'u ni mɔgɔ kalanlenw minnu ka kalan bɛ taa ɲamanko kan u n'olu ka jɛ ka baara kɛ solution dɔw b'an bolo par exemple bi na sisan i m'a ye ministre de l'administration territoriale u ko ko ka voirie redynamiser bon ka fanga don voirie la kura ye bon hali ne ka thèse la ne tun y'o kelenw de fɔ parce que ne ye stage kɛ voirie fɛnɛ na donc ɲamanko bɛ cogo min na même voirie la n b'a dɔ kalama a la parce que voirie mɔgɔ caman bɛ yen n'olu jɛla ka baara kɛ donc voirie bɛ rôle min fɛnɛ jouer n b'o dɔn quoi voilà. Dr Danbele an ka foli ni waleɲuman dɔ ye ta ye Savoir Media ale sanfɛla la ɲɛfɔli la maaw bɛ ka an filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Abubakar Kanute e yɛrɛ bolo ni min filɛ nin ye i bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ e yɛrɛ bolo solution jumɛn bɛ a la ka sababu kɛ an bɛ don min na ko bi an y'a fɔ jamana in tɛ jɔ fiyewu tant que n'a ma ni ɲamako ma si filɛ parce que ni ɲama bɛ mɔgɔw senkɔrɔ i bɔra ka fɛn dɔ fɔ fɛn minnu bɛ bɔ ɲama na n'a bɛ dugu lase hadamadenw ma n'o bɛ kɛ bana ye buna hadamadenw kan bon ni kɛnɛ dun tɛ yen mɔgɔ tɛ yen donc gɛlɛya bɛ na fantanya bɛ na bon bɛɛ dun b'a dɔn jamana in bɛ lahala min kɔnɔ e yɛrɛ bolo solution jumɛn de kan ka sɔrɔ solution min bɛ nin na prévision y'a dɔ ye prévision kɔfɛ transformation y'a dɔ ye ni ko prévision o ye ka ko ɲɛbila ka ko labɛn yanni a don min na mo misaliya min d'e ma n'i ye kabala ta an jabala ye kabala ye 2000 waatiw la ni 2002 waatiw la sumi ni kun nana ye kun ni zonzani wɔlɔ caman kun bɛ sɔn ka bɛnɛ o y'a sɔrɔ maa caman tɛ yan nɔ o b'a yira k'a fɔ docteur y'a fɔ cogoya min na jateminɛw de kan ka kɛ don n'a nataw la dugu bɛna wara ka se fo min maa hakɛ joli de bina k'o jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔ a bɛ dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la dépôt de transit kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn n'o ɲamaw bɛ taa yɔrɔ minnu na yanni waati cɛ dépôt final kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn olu bɛɛ lajɛlenw bɛ dɔn ɔ n'olu dɔnna i bɛ taa sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya dɔɔni
jamana kɔnɔ k'a fara o fɛnɛ kan fo bɛɛ lajɛlen de k'a dɔn k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ bɛ ɲamako nin na sumi maa minnu bɛ k'a fɔ u b'u ka denbaya la nin waati na u bɛ ka lamɛn olu jɔyɔrɔba bɛ ɲamako nin na minnu bɛ k'a fɔ ko u ye jewiyew ye u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mairie jɔyɔrɔ ka bon gouvernement yɛrɛ jɔyɔrɔba bɛ ɲamako nin na u b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'a ka responsabilité de don docteur y'a fɔ cogoya min na ɲama mana fara ɲɔgɔn kan tant que a tɛ transformer sumi ani kɔlɔlɔ ti ban wa tant que a tɛ transformer solution kɛrɛnkɛrɛnnen se ka sɔrɔ a la fo ka ɲamaw bɔ ɲɔgɔn na de k'a dɔn k'a fɔ nin ye mana ye nin ye nɛgɛ ye nin ye kolo ye k'olu bɔ ɲɔgɔn na n'o kɛra kuma dɔ la dépolitisante yɛrɛ ka baara bɛ nɔgɔya dɔɔni barisa n'a bilala ye kuma dɔ la entreprise bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don ɲama bayɛlɛli ma olu bɛ se ka taa dɔw ta ye directement ka baara k'a la yanni a ka se dépôt de transit la o kɔ n'a sera dépôt de transit fana la olu kan ka baara min k'a la o b'o fana k'a la docteur y'a fɔ cogo min na ɲama min bɛ fili a ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ɲama ye sanu de sumi normalement ka jamana nin kɔnɔ gɛlɛya man ka sɔrɔ fiyewu baarako la ɲama min b'an fɛ yan n'an sera bayɛlɛmali cogoya la an man ka gɛlɛya sɔrɔ cogoya sira baarako la yanni an ka taa denmisɛnw former lettre moderne na k'u former philosophie la walima k'u fɔ fɛn wɛrɛ la ten nin waati n'an bɛ niveau min na fo ka denmisɛnw kalan baara pratiquew de la o kɔ ni min bɛ fɛ ka lettre moderne kɛ i bɛ t'o kɛ ni min bɛ fɛ ka philosophie kɛ i bɛ t'o kɛ nka i bɛ se ka nafa ye jamana ye cogoya min na i ka kalan o la fɔlɔ o kɔ choix b'i yɛrɛ bolo ka taa filière wɛrɛw kɛ philosophie nafa ka bon lettre moderne nafa ka bon ne yɛrɛ y'a kɛ nka gɛlɛya min bɛ jamana kan fo an k'an ɲɛsin o de ma fɔlɔ o kɔ maintenant ko wɛrɛw bɛ na donc ne maaw kalanna ɲama bayɛlɛmali la siga t'a la baarantanya bɛ a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ docteur da sela Sidibe ma n'ale ye commune 5G y'o ka ɲɛma ye olu waati la u tun y'a projet kɛ ka ɲama bamayɛlɛma k'a kɛ pavé ye u y'a kɛ carré dɔ yɛrɛ kɔnɔ nka bi bi in na a ko danna sira la barisa u ma accompagner wa moyen tɛ yen alors que poussière ko bi bi in na ni i yɛlɛnna Bamakɔ siraw kan i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ tellement que poussière bɛ yen siraw man ɲi carré kɔnɔnaw kɛrɛbɛ tɛ poussière bɛ wuli o bɛɛ n'a kɔlɔlɔw de don ka se ka ɲama bamayɛlɛma mana minnu bɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ pavé ka da an ka carreaux bɛɛ lajɛlen kɔnɔ carreaux bɛ sanuya poussière tɛ wuli wa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛya sumi ne o tala ba la ka se ka transformation dɔ ba la ɲama a bɛ kɛ courant ye a bɛ kɛ nɔgɔ ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka min utiliser a bɛ kɛ fɛn caman ye walasa k'a dɔn a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ min ye a bɛ se ka ayiwa wari min bɛ don a la ka se k'a yɛlɛma fo ka gɛrɛ a dɔnbaw de la maa minnu ye ɲinini k'a kan i n'a fɔ docteur n'a ɲɔgɔnnaw ka gɛrɛ u la k'u hakilina demander kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲama min b'an fɛ yan a bɛ se ka nafa ɲɛ an ye cogoya di tant que o ma kɛ sumi a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka ne a y'aw kɛ k'a fɔ aw an de bɛ gouvernement kɔnɔ an de ye jamana kow ɲɛnabɔba ye min mana jigin hakili la an b'o kɛ ten yen sumi ni jamana tɛ jɔ o kan ka ɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ prévision de kan ani maa minnu y'a ɲɛɲini k'a ko ta ka d'olu ma n'a dira olu ma san caman ɲinini k'o fara ɲɔgɔn kan docteur n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu ka ɲinini kɛrɛnkɛrɛn ɲamako nin ma n'a taara a di maa wɛrɛw ma minnu t'a ɲɛdɔn jagosa waati bɛɛ lajɛlen na sumi an bɛ segin kɔ parce que ɲinini b'a to min bɛna sinikɛnɛ e b'o dɔn yan n'a taara di mɔgɔw ma minnu t'a dɔn wari kosɔn sumi jamana a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ dɛ f'o de k'a dɔn n'o dɔnna waati min na sumi an sinna a bɛ teliya donc u k'a dɔn k'a fɔ ɲama mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ ɲama jilamaw ye ou bien ɲama solidiw sumi nafa bɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔ lamɛnbaaw an ka foli ni waleɲuman dɔ an ma ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma savoir media ale sanfɛla la halisa an bɛ aw ladonna k'a fɔ gɛlɛya min bɛ an ka ɲamako la an bɛ o de ka dɔn k'a fɔ kuma na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na nka an y'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ gɛlɛya caman de bɛ yen gɛlɛya jumɛn bɛ yen docteur Danbele an ye k'a fɔ mun de y'a to fɛn ninnu a tɛ di a dɔ b'an ŋaraw ma parce que n'i y'a ye fɛn fɛn a bɛ daminɛ a tɛ taa ɲɛ est ce que a bɛ ka di a dɔnbagaw de ma wa bon ne y'i ka kuma faamuya bon ni an ka jamana yɛrɛ ta ka jate minɛ instabilité politique nin parce que kuma tɛ jamana in jɔ quoi voilà instabilité politique tuma bɛɛ gouvernement yɛlɛma bon finalement projet yɛrɛ tɛ mɔgɔw hakili la u tɛ miiri faso yɛrɛ jɔcogo la an bɛ miiri ni nin bɔla ye min na ni nin bɔla ye min na mais par exemple Bamakɔ ɲamanko filɛ nin ye a ko problème bɛ yen depuis kuma jan
fo k'a kɛ ne yɛrɛ ka thèse kɔnɔ ne y'a fɔ fɛn dɔw ma ko les émeutes déchets ɲama kɛla sababu ye ka kɛlɛw wuli Bamakɔ yan ka mairies jeni ka mɔgɔw ka mobiliw jeni donc ɲama kɛla sababu ye ka circulation tigɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na waati jan donc ɲama bɛ se ka na ni kasara ye a bɛ se ka na ni sitaniw ye bon o nin tɛ miliyari imagine ozone ta jate minɛ miliyari 9 san kɔnɔ Bamakɔ ɲama cɛli dɔrɔn kama u t'a yɛlɛma foyi miliyari 9 yɔrɔ doniba don dɛ miliyari 9 ka ca dɛ o ka ca voilà bon ɲama ye perte ba de ye an kan mais an tɛ kana ka miiri ɲama bɛ na solutionner cogo di miiriya ma taa fan fɛ hali sisan décharge ko de b'u hakili la bon voilà an ka décharge jɔ mais est ce que ɲama solution in fana ɲama jima in ani ɲama koloma in ani fana bayɛlɛmani est ce que ba de man ka don bayɛlɛmani na yaasa ɲamako in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni bayɛlɛmali yɛrɛ bɛ kɛ ɲamaba t'an bolo surtout bout de vidange n'a fɔ ɲɛgɛnji ni ɲɛgɛnbo ninnu nɔgɔ ɲuman bɛ tɛmɛ o kan sɛnɛkɛlaw bolo n'a labaarala a bɛ kɛ compost ye ani an ka ɲama ninnu donc nɔgɔ ɲumanba de don mais ni a ma labɛn ka ɲɛ bon fo bɛɛ b'a kɛ i ta hakilina na parce que n'i ye Bamakɔ ɲamako jateminɛ ne yɛrɛ ka faamuyali la hali sisan a ma dabɔ quoi a ma dabɔ yɛrɛ quoi o ma hali sisan a ma dabɔ fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la hali n'i ye décharge tantan jɔ ba nin côté bɛɛ fɛ a bɛɛ m'a fɔ a bɛ kɛ fu ye dɛ nka a tɛ Bamakɔ nɔgɔli bali parce que fɛn dɔw bɛ yen fo olu de ka sigi sen kan fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ ɲamako kumaw debaw kɛ quoi bon o fɛn ninnu bɛ Mali jɛ u b'u ka debaw bɛɛ kɛ caman bɛ yen o fɔlɔ ye fɛn mun ye a bɛ fɔ o ma ko code de l'environnement code de l'environnement ne yɛrɛ ni an ka ministère ba mɔgɔbaw caman y'a debaw kɛ ne ko n ko code de l'environnement ti Mali bolo u b'a fɔ n'i y'a débat kɛ u b'a fɔ ko a bɛ yen u bɛ loi dɔw fɔ mais loi kelen kelen o ni code tɛ kelen ye quoi code de l'environnement tɛ Mali bolo o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye règlement de collecte ɲama bɔn togo voilà n'a fɔ ɲama bɔn minɛn ka kan ka kɛ togo di a ka kan ka sigi yɔrɔ a sariyaw ɲama man kan ka voilà règlement de collecte o tɛ yen par exemple sisan n'a y'i ja e bɛ dossier ye la e sigiɲɔgɔn ye ne tɛ dossier ye la ne bɛ n ka ɲama bɔn n ka da la est ce que yɔrɔ bɛ jɛ wa non voilà bon parce que o document fila tɛ Mali bolo u bɛ ɲinɛ n'o kɔ quoi o bɛ ɲinɛ n'o kɔ a tɛ taa o kɔ quoi diɲɛ jamana si la ɲamako kuma voilà i bɛ taa sɔrɔ il y a un responsable de la collecte dans toutes les communes et il y a un responsable suprême sanfɛ voilà bon il y a pas de règlement de collecte k'a fɔ ɲama cɛ ka kan ka kɛ nin cogo la o sɛbɛn tɛ Mali bolo donc yɔrɔ kɔni ni sariya sɛbɛnw tɛ yen a tɔ bɛ an ka dɔ kɛ voilà ka sigi voilà financement ninnu dɔrɔn kɔnɔ mais ne yɛrɛ fɛ ne kɛlen ka article dɔw labɛn min fɛ k'olu publier pour que k'a yir'u la ɲamanbɔn financement a ma se mɔgɔ wɛrɛ ka wari ma ɲama yɛrɛ b'a yɛrɛ financer fo ka tila ka dɛmɛ don hali ka ekɔlisow jɔ o fɛlɛw bɛ yen voilà ɲama bɛ se ka kɛ k'ale ka a yɛrɛ cɛli dɔrɔn ni a yɛrɛmileli tɛ dɛ ka investissement kɛ ɲama na o bɛ se ka kɛ bon ne bɛ article dɔw labɛnnen don n bolo n bɛn'o publier tile 2 nin na o b'o kan quoi voilà Safari Media an filɛbagaw an ka foli ni waleɲuman dɔn an bɛ aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu b'aw ka denbayaw kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye monsieur Abubakar Kanute i yɛrɛ bɔra ka da don fɛn caman na fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ni a baaraw tun kɛra ten o kɛcogo la vraiment an bɛ ɲamako gɛlɛya min kɔnɔ an tun tɛ kɛ o gɛlɛya kɔnɔ lala an tun bɛ kɛ fɛn dɔ kɔnɔ min ni an bɛ kuma min na kelen tɛ donc an bɛ don min na ko bi e yɛrɛ bolo solution jumɛn b'a la Sumi n'i y'a jateminɛ an ka jamana ni a bɛ fɔ ko diinɛ jamana don diinɛw kɔnɔ a bɛ fɔ ko jɛlenya ko ye diinɛ tilancɛ ye an tɛ karamɔgɔ ye minɛ ma fili u b'a fɔ ko jɛlenya n'o ye sanuya ye o ye diinɛ tilancɛ ye n'i y'an ka duguw ta k'a lajɛ Bamakɔ ye capitale ye maaw ɲɛsinnen bɛ o de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ta kɔni ye nɔgɔ dan ye dugu minnu bɛ Afiriki kɔnɔ k'a fɔ nɔgɔlen don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ bɛ jatew fɛ Sumi
san 60 ani kɔ o indépendance kɔfɛ n'a fɔra hali bi an bɛ ɲamanko kuma de la bi kuma dɔ la a dusukasi fanga ka bon mais walasa solution kɛrɛnkɛrɛnni kan ka sɔrɔ fo bɛɛ lajɛlen k'a dɔn i mana kɛ maa o maa ye tant qu'il ye jamana kɔnɔden ye i k'a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ bɛ ɲamako nin na sumi k'a daminɛ ne mun ye ne yɛrɛbakun personnellement e yɛrɛbakun personnellement an k'a dɔn k'a fɔ an jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲamako nin na o bɛ sɔrɔ ne mun ye sumi n'an ye chewing-gum san bitigi la k'a dun chewing-gum fara an kana sɔn fiyewu k'a fili ten tamatɔla k'a fili wali k'a fili gitɔrɔn kan sigariti minaw ka sigariti min dɔrɔn k'a min ko fili ten sumi fan k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye waliya ye jamanajɔ waliya tɛ wa n'i y'a kɛ i ye waliya dɔ de kɛ min bɛ taa i ka jamana contrôle la sumi sigaritila min bɛ mali kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen y'a ka sigariti min k'a mɛn ko fili sirabaw kan sumi a ɲama bɛ caya dɛ maaw fana bɛ ji min u bɛ to sotaramaw kɔnɔ n'u tilala ji min na u b'a u ka mana o fili ten kuma dɔ la a bɛ bin dɔw kan kuma dɔ la ji yɛrɛ bɛ seri dɔw kan o y'a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye kɔlɔlɔ filanan bɛ kɛ min i yɛrɛ b'i ka siraba i b'o nɔgɔ sumi an bɛɛ lajɛlen de kan ka contribuer jamana ni jɔli la nka maa caman bɛ nin waati nin na olu b'i ka contribuer a nɔgɔli de la u b'i ka contribuer a nɔgɔli de la barisa tant que e bɛ ka continuer k'i ka ɲama fili ten i mana chewing-gum ɲini i b'o fili i t'a bila poubelle kɔnɔ sumi i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka waleya kɛ min cɛ ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ jamanajɔ baara la n'an y'o dɔn waati min na k'a fɔ an yɛrɛbakun bɛɛ lajɛlen kan ka o waleyaw sabati n'an ye ɲama utiliser wala n'an ye fɛn utiliser n'a kɛra ɲama ye sumi an ka a mara an bolo kɔnɔ n'a bɛ se ka bila poche kɔnɔ i b'a bila poche kɔnɔ n'i sera poubelle kɛrɛfɛ sumi i b'a bila o kɔnɔ minnu bɛ k'a fɔ u bɛna ɲamaw ta poubelle kɔnɔ a b'olu ka baara nɔgɔya kosɛbɛ sumi n bɛ misaliya kelen di ma an delila ka taa burukina a bɛ san 7 bɔ an taara an bɛ kari kɔnɔ waati min na min tun ye moro naba ye an taara fɛ yen an taara visite kɛ ka bɔ a la an segintɔ an nana don kari kɔnɔ o y'a sɔrɔ nationalité caman tun bɛ yen nɔ burukina bɛw tun b'a la maliyɛnw tun b'a la gabɔnɛw tun b'a la nationalité caman kɔni tun b'a la an donna kari kɔnɔ an bɛ ka sigi ka taa an jabala la ne maliyɛn ɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ a ye fɛn dɔ min bouton kɔnɔ jus de don a tilala jus min na dɔrɔn yanni kari ka wuli a ye o jus bouton ta k'a fili foncé kɔnɔ a y'o kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn burukina muso dɔ tun sigilen b'an kɛrɛfɛ o dusu bɔra yɔrɔ bɛɛ o ko k'a ka nin dabila ko nin tɛ ko kɛta ye i y'a ye sumi ne yɛrɛ sigilen tun ma su la dɔɔni ne min maliyɛn ye docteur o waati la n'i ye yɔrɔ ye normalement e yɛrɛ kan ka maloya k'a fili tellement que yɔrɔ jɛlen don o waati y'a sɔrɔ burukina jɛlen don a bɛ propre kari kɔnɔnaw jɛlen don foncé kɔnɔnaw jɛlen don mais sumi i b'a dɔn a ye o ko kɛ ni kulonkɛ ye ten muso y'o fɔ a ɲɛna chewing-gum fara dɔ fɛnɛ tun b'a tɛgɛ a y'o fɛnɛ fili tuguni kuma nin kɔfɛ yɔrɔ fo conscience de k'a yɛlɛma n'o tɛ sumi gɛlɛyaba de secrétaire général ye i b'a dɔn k'a fɔ maa min ye AM secrétaire général ye o ka influence fanga ka bon kosɛbɛ ekɔliden tɔw kan donc o ka waleya ne maaw y'a ye inconsciemment k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma bɔ a kalama a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko de ye waleya ɲuman ye ni ɲɛma ma tilen a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kɔmaw ka tilen barisa ɲɛma ka wale o wale i bɛ wale wale kɛ a bɛ jouer maa dɔ kan wa maaw b'a faamuya inconsciemment a bɛ graver maaw hakili la togoya dɔ la nka ni ɲɛma ka wale ɲɛna e yɛrɛ bɛ misaliya ɲumanw ɲɛ i kɔma u seko t'a la u bɛ ɲɛ jagosa siga t'o la donc f'an k'a dɔn k'a fɔ sumi i mana kɛ jamana kɔnɔden ye i jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ɲamako nin na barisa ɲama seli poubelle kɔnɔ o b'a baara tɔ nɔgɔya o nka ni ɲama jɛnsɛla fan bɛɛ min mana min don o b'o fili ten k'a sɔrɔ a ma fili poubelle kɔnɔ GIE ka baara bɛ gɛlɛya barisa n'i y'a mɛn k'a fɔ i bɛ ɲama fara ɲɔgɔn kan a bɛ yɔrɔ kelen de la fɔlɔ fo k'a sɔrɔ poubelle kɔnɔ o kɔ e b'a ta maintenant ka taa n'a ye dépôt de transit la donc fo hakilinaw de ka yɛlɛma minnu bɛ k'a fɔ u bɛ ji sachetw fili gitɔrɔn sanfɛ ka chewing-gum faraw fili ne natɔ n tun bɛ ka tɔmɔnɔ ka di ne kosɛbɛ n tɔmɔnɔ ta n bɛ k'a dun n bɛ moto kan n ye kolo min dun n b'a bila n poche de kɔnɔ n selen arajo la n y'a bila poubelle kɔnɔ n ma sɔn fiyewu barisa hali ni ne y'a kɛ k'a sɔrɔ n seko tɛ i n'a fɔ ɲama dɔ bɛ n bolo kɔnɔ a ka bali ka bɔ n bolo kɔnɔ a bɛ n degun barisa baara ɲuman tɛ ni se b'a la n'a binna n bɛ n ka moto gari ka taa ta k'a minɛ tuguni fo n ka se poubelle dɔ kɛrɛfɛ n bɛ se ka bila min kɔnɔ
sumi ne jamana kɔnɔdenw y'o faamuya san baara étape bɛna kɛ jumɛn ye o de gouvernement ka fɛɛrɛ ta wali mairie ka fɛɛrɛ ta poubelle bɛ se ka installer yɔrɔ minnu na ka caya o de ye règlement de collecte nin ye quoi o nafaba bɛ o yɔrɔ de la. Voilà Danbele an ka foli b'i ye Abubakar Kanute an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn Savoir Media sanfɛla la yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ɲamako in na n bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ o yɔrɔ dɔ la i ka an bilasira ka sababu kɛ an y'a ye kin kɔnɔna na barigon bɛ sigi yɔrɔ dɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko ni barigon in fara u bɛ kɛmɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ kɛmɛ fara ɲɔgɔn kan kalo dɔw bɛ wari dɔ fara ɲɔgɔn kan yaasa o torotigiw bɛ se ka n'a kɛ cogoya min na mais dɔw bɛ yen olu b'a fɔ u tɛ don o la dɔw bɛ ka ɲama kɛ ni a fara dɔn o tamatɔla bɛ se ka fili yɔrɔ dɔw la c'est comme n'i bɛ taama an ka sirada ninnu na i b'a ye dɔw b'a fili ten c'est comme i ye fɛn dɔ fɔ ka yira k'a fɔ ɲama sariya ɲama bilayɔrɔ sariya i ka dɔn o tɛ Mali bolo o tɛ Mali bolo bon e yɛrɛ fɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ o fana na. Bon sinon i ye ɲininkali kɛ fɔlɔ ka taa GIE ninnu fan fɛ bon GIE ninnu donna baara la Banque mondiale ninnu ka laɲini de kɔnɔ dans les années 90 après 90 11 12 voilà GIE fɔlɔw créé la Bamakɔ yan bon au départ bon u bɛ mɔgɔw ka ɲamaw cɛ n'aw bɛnna wari min na i b'u sara o ye kalo la bon caman tun b'a kɛ 200 ka na se 300 ma ka na se 400 ma fo dɔw ta bɛ 1000 na mais gɛlɛya mun nana kɛ GIE ninnu kan yɛrɛ kosɛbɛ quartier kɔnɔ i b'a sɔrɔ ɲama bɔnyɔrɔ tɛ yen donc o de nana kɛ gɛlɛyaba ye GIE kan n'i ye ɲama ta i tɛ yɔrɔ sɔrɔ quartier kɔnɔ i bɛ taa bila yɔrɔ min na fo i ka obligé ka évacuer ka taa fo kungo kɔnɔ ka taa voilà comme décharge tɛ yen f'i ka maa bɔ ka yɔrɔ janya ka yɔrɔ dɔ lajɛ dɔrɔn ka bɔn ou bien ni forotigi dɔ ka bɔn ka taa voilà or GIE kun dabɔla ka ɲama ta ka bɔ so ka taa bila quartier kɔnɔ ɲama bɔnyɔrɔ la maintenant voirie de tun bɛna ta yen k'a lase kɔfɛ voilà bon mais komi ɲama bɔnyɔrɔ minnu bɛ quartier kɔnɔ dépôt de transit ninnu olu commencé la ka dɔgɔya donc ni GIE ye ɲama ta i ye baara de sɔrɔ f'i ka distance jan de kɛ ka taa bɔn ou bien i bɛ dɛn ka bɔn yɔrɔ dɔ la donc o ye kɛla gɛlɛyaba ye GIE kan bon sani ozone nana 2014 yɔrɔ ninnu na sani ozone tun ka na an yɛrɛ ni GIE ye baara caman kɛ parce que a kun tubabuw ka wari minnu kun donla GIE na u kun y'a laɲiniw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ entreprise baw ye pour que u ka se ka Bamako ɲama marché sɔrɔ bon u kun b'o logique kɔnɔ ko GNET ninnu Malaye ninnu commune 5 na olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o condition kɔnɔ mais a nana balo la ɲamanko marché nana di ozone ma bon o kɛlen o fana kɛla gɛlɛyaba ye GIE ma caman découragé la caman dɛsɛ la. Docteur Danbele an ka foli b'i ye i ye yɔrɔ dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna na i ko ni a bilala e yɛrɛ ma min ye ɲama ye ɲama in bɛ se ka balo a yɛrɛ la ka tila tuguni ka kalanso caman jɔ ka dɛmɛ kɛ tuguni o solution o solution bon ne tun bɛ fɛ n ka n ka article publier fɔlɔ da don o la o ye gundo ye parce que o bɛ yɔrɔ min na o parce que baara si tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni sɔrɔ tɛ laɲini kana don a la n'u b'a fɔ o ma tubabukan la ko mobilisation des ressources bon parce que an ka ɲamanko la anw jigi dalen don soit financement kan tubabuw ka financement ou bien état yɛrɛ ka financement or bon ɲama yɛrɛ ka kan ka se k'a yɛrɛ ta quoi n'a fɔ GIE ta filɛ nin ye olu kun sela ka jɔ ni ɲama ye ka bɔ du kɔnɔ ka se ɲama bɔnyɔrɔ la quartier kɔnɔ maintenant ka bɔ ɲama bɔnyɔrɔ la quartier kɔnɔ ka se wala ɲama bɔ laban na sisan o kun ye voirie ka baara ye mais u bɛ se k'o partenariat sugu dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko PPP partenariat public privé bon o de sababu la ozone ye ɲan ta marché sɔrɔ donc n'a fɔ fasow ka marché wala privé dɔw y'o marché sɔrɔ donc mais an ta kɛla mun ye maliyɛnw tɛ bon parce que u ko Maroc société don donc an ka GIE minnu tun bɛ yen n'olu bɛ fanga ɲinina dɔɔni dɔɔni pour que u ka se ka kɔgɔ a kɛla sababu ye ka o ko yɛrɛ nagasi bon ozone ko fana ma taa ɲɛ bon sisan ko an bɛ segin voirie ma
bon mais an bɛ segin voirie ma mais voirie ta ye k'a ta ka bɔ ɲamanbɔnyɔrɔ la quartier kɔnɔ k'a lase ɲamanbɔnyɔrɔ laban na mais est ce que ɲaman selen ɲamanbɔnyɔrɔ laban na o ta bannen n'a fɔ an bɛ tile min na bi fo ka ɲamanw ba yɛlɛma fo ka u baara kɛ u kan ka miiriya k'u kan ka bayɛlɛma voilà bon diɲɛ jamana bɛɛ la an bɛna n da don a la dɔɔni taxi d'enlèvement des ordures o bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la i bɛ diɲɛ dugu dugu la fo ni faso yɛrɛ jɔla n'a ye sinon i ka kan ka wari dɔ sara ni i ka du b'i bolo duguba kɔnɔ i ka kan ka wari dɔ sara ɲaman kama o ni i bɛ redevance mun sara GIE ye o tɛ kelen ye GIE ta ye k'a ta ka bɔ i da la o ye redevance ye mais o kɔfɛ ɲaman traitement kama e ka kan ka wari dɔ sara a bɛ fɔ o ma taxe quoi ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna an da don a la ka walawala aw ye kosɛbɛ ɲamako a bɛ se ka faamu cogoya min na Abubakar Konate kuru sera siɲɛ ma ka sababuya kɛ waati koronna waati yɛrɛ la foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma ani weleda laban jumɛn b'i bolo yaasa ɲamako in mɔgɔw bɛ se ka a tɔpɔtɔ cogoya min na gɛlɛya minnu bɛ n'a b'a lase mɔgɔ ma mɔgɔ sugu yɛrɛ kisɛ ma waati koronna kosɛbɛ Sumi an bɛ kuma cɛ min kan o de bɛɛ lajɛlen ka a jɔyɔrɔ kɛ ko nin na ni bɛɛ y'a jɔyɔrɔ kɛ siga t'a la an mago bɛ fɛn caman na an b'o sɔrɔ an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲamako nin na mairie fɛnɛ jɔyɔrɔba b'a la gouvernement jɔyɔrɔ belebele b'a la k'a dɔn k'a fɔ ko ɲama n'a fara ɲɔgɔn kan docteur y'a fɔ tuma tant que a ma bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn caman ye Sumi solution se ka sɔrɔ la fo bamayɛlɛma de ka kɛ processus laban ye sinon ni a fɔra k'a fɔ k'a bɛ taa bila waati bɛɛ lajɛlen na décharge finale la a tɛ ka bamayɛlɛma o décharge bɛna laban kɛ décharge anarchique ye n'i y'a jateminɛ waati laban ninnu na ministre saba bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ Numubogo décharge la k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka se ka labɛn joona Sumi waati caman kɔni bɛ wuliliw ye wuliliw bɛ kɛ kumaw bɛ fɔ waati caman mais action concrète tɛ tugu la a laban na an bɛ min fɔ ni u ma ye k'a fɔ y'o ŋaniya ta komi a bɛ ka fɔ Mali kura an k'an jilaja transition bɛ ban waati min na o ka sɔrɔ Bamakɔ Mali fan bɛɛ an ye jɛya sira taama barisa docteur y'a fɔ cogoya min na an m'a daminɛ fɔlɔ kuma tɛ k'a fɔ ko an bɛ don a kɔnɔ sanuya ko kɔni an m'a daminɛ Sumi ka foli bɛɛ lajɛlen ma an bɛ filɛbɔ ni lamɛnbɔ bɛɛ lajɛlen fo minnu tun bɛ ka lamɛn bɔlɔlɔsiraw ni ayiwa an ka fiɲɛ siraw fɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na ayiwa docteur ma dɔ foli cikan jumɛn bolo ka ɲɛsin waati koronna waati ayiwa cikan laban mun kɔni bɛ ne bolo n'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ ɲamanko la mɔgɔ o mɔgɔ ka baara bɛ ɲamanko kan ka ta ɲamanton na mɔgɔw bɛ n ka foli bɛ minnu bɛ Lafiyabugu ta la minnu bɛ Badalabugu kulu kan donc ka an mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka miiri ani mɔgɔ kalanlenw k'olu sen don a la k'olu lamɛn quoi minnu kalan kɛ a baaraw kan o k'olu lamɛn k'a ko bɔ bureau kɔnɔ baara la a kana dan bureau kɔnɔnaw dɔrɔn na parce que Mali ko bɛɛ ye bureau kɔnɔnaw de ye n'a danna yen donc mɔgɔ min bɛ yen mun b'o arranger o b'o de kɛ bon an ka jamana taabolo dun kɛlaw de ye u ka bɛɛ sen don a la anw fana minnu ye mɔgɔ kalanlen ye depuis 2004 ne bɛ ɲɛ bɛ fɛn mun ye Bamakɔ n'u bɛ fɛn mun sama n bɛ sɛbɛnni kɛ fɛn mun kan a bɛɛ bɛ ɲaman de kan voilà donc merci bien an b'i fo k'i waleɲuman dɔn docteur Gawusu Danbɛlɛ ale tun ye an ka maa welelen ye ka fara i ka dɔn an ka animateur journaliste entrepreneur Abubakar Kanute an bɛ a fo ka a waleɲuman dɔn jɛmukan kɛra maa min fɛ o de ye Sumisi Goyita ye Savoir Media ale sanfɛla la 91 n'a kun ka fɛn 7 aw minnu bɛ ka lamɛn an ka YouTube sanfɛ aw minnu bɛ ka lamɛn an ka page sanfɛ Savoir page sanfɛ Facebook sanfɛ Kalilu Magasuba nɛgɛ kɛrɛfɛ bɛ ale bolo ka fara Jire ale n'a ka équipe kan montage la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo studio Bamusa Jara kɔnɔna na an ka bi thème kun bɛ ka bolo fɛn min kan o de ye ɲamako ye ka sababu kɛ jamana tɛ se ka jɔ ni jɛlenya tɛ ni jɛlenya nana dɔrɔn jamana bɛ jɔ jamana bɛ basigiya hɛrɛ bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na o de tun ye ni ala sɔnna ma nin ye jɛmukan ye fasojɔkan dɛnɛdonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 nɛgɛ kanɲɛ 21 alamisadonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 nɛgɛ kanɲɛ 21 inshallah wa an bɛ se bɛɛ lajɛlen ma yaasa fasojɔkan bɛ maa o maa da a tigi bɛ se ka na kɛnɛ kan cogoya min na weleda don ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni ala ka jɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka waati wɛrɛ yɛrɛ ni aw bɛɛ lajɛlen la merci bien ciao